Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la namara shikolomba uyo. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la saraka jugu bomuri. Tinya wili la fala kachideme. Nebo tinya wili la dabali jugu kemuri. Tinya wili la fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادة تفشر في الله جبا أمباو فوق ولي من دعاك نمدالله كادل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناكا كشي ناكا بركة ألكو جدينا وكلنجلنا بلا جلنكا أمباو لدنيا كفوانغا بواجلو كنكونا أمبا يرما جو kado bugula Sheikh Mama Famanta aleka sigidadu aye wele bla anga dine nyamugo ma wala sa ukena duwa donke ka ala wele ke jamana ye ani jamana den kelengele na bela jele Sheikh Almami Haidara kabo berta Alfa Sidiki modendo ninga fara dile ka uka modibo kan ale modin ke kan yani en korofo ke tengwanga ma ba welele nununa al Imam Abdul Mu'min Male ale kasida douda ka ala kiraba majamukan cha ma fo kenen kono anga jako baraw sharia جماعة الوجود هيبة وجمالا وأبصرت من زبهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومهبة فأنت أتم المرسلين كمالا الله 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 وقولهم هذا المكارم والأولى وما كالإمام الحاشمي كسؤالا محمد يا خير الأنام وسيلتي هباك إلهي ما يفوت مكالا الله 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 وأنت وهبت بدا وسود فانتهى إليك كدم الرمى منك منالا وعانيك خير العالمين وسيلتي منيل لدى يوم الرهيبين وآلا الله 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 وأنت وهبت بدا وسود فانتهى إليك كدم الرمى منك منالا وعانيك خير العالمين وسيلتي منيل لدى يوم الرهيبين وآلا الله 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 وتيمني حبك سرت مجمجما على البر والأجوال أروم وصالا فقدرت أوطاني وأهلي وأسرتي أجوب فلا لم أشكو كات كلا ألا الله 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 وتيمني حبك سرت مجمجما على البر والأجوال أروم وصالا فقدرت أو ما ألا الله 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 ببلجيك يوما ثم يوما تجاولا بقاهرة أبقي هناك جمالا لعبد الملك كرمي قد جئت موهنا ومال الدون أبقي فهبك يا ألا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الحمد لله رب العالمين هواك لمجد للورى وجلالته هواك لمجد للورى وجلالته
وجاء بآيات ما تقول قالتي فمن شاك فيه فهو هلف دلالتي أفي الحق شاك بعد ألف دلالتي الله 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 تقدم ذكر مدى الدار ذكره صلى الله عليه وسلم الله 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 أفاد ندى فيدا وأمل سعادته أفاد ندى فيدا وأمل سعادته فساسا بذاك القلق لنا وشدته الله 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 فيا هبذا منه شفاءة في قده هنيئا لنا منه الشفاعة في قده هنيئا لنا منه شفاعة في قده ينال رداها كل عبد موحد ألا قطعا في ذنبي أو أنت أمدي ألا قطعا في ذنبي أو أنت أمدي جرائرنا تمها بجاه محمد إذا شفع المحبوب جاز المبهرة صلى الله عليه وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مما تجاوز آل كرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد أشرف الأعراب والأكرم محمد خير من يمشي على قدمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد باسط المعروف جامع محمد صاحب الإحسان والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد تاج رسول الله قاتبة محمد صادق الأقوال والكلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد تاج رسول الله قاتبة محمد صادق الأقوال والكلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد ثابت الميثاق حافظ محمد طيب
الأخلاق والشيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم محمد ببيات بالنور تيناته محمد لم يزل نور المنال الدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم أنما لؤلؤ مكنون في صدف من معدنا منطق منه ومبتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم أنما لؤلؤ مكنون في صدف من معدنا منطق منه ومبتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم زهر في طرف والبدر في شرف والبهر في كرم والدهر في همم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم زهر في طرف والبدر في شرف والبهر في كرم والدهر في همم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم وواقفون لديه عند حاله من نقطة العلم أو من شجرة الحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مما يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مما يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر فمبلغ العلم فيه أنه بشر فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير خلق كلهم ala min bɛ sɔn k'an fara balani jo jama kan bɔ i ka gɛtɔrɔn na lajɛ sisan dɔw wɔsilenba bɛ yen kupe n'a dekale la sanbɔgɔ la u yigilenba don u wɔsilenba don u fana b'u sɛbɛ la tiɲɛ an kɛ anw fana jɔlen yan sisan an y'a jira ala la ko an fana ta in b'a sɛbɛ aw sɛbɛ ye mun ye ala kira ko aw sɛbɛ ye mun ye maa ɲuman ko aw sɛbɛ ye mun ye ala weleli cɛw jɔyɔrɔ ala ye cɛ minnu ko fɔ alazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar nin cɛ ninnu de ko don mɛlɛkɛw ko tɛ jinɛw ko tɛ nin cɛ ninnu de ko don
o tuma a t'a to an ko ala fo ko ala waleɲuman dɔn anw bɛ jɔ an sen kan tuma min na o b'a sɔrɔ ala ka mɛlɛkɛw jɔlen don u sen kan o b'a sɔrɔ jinɛw jɔlen don u sen kan kuma min faamu wa o b'a sɔrɔ naɲuman ba 124 a bɛɛ lajɛlen farikolo sɛkila ma u bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'u jɔ u sen kan olu y'o de ɲini ala fɛ o ala kira bi ko fɔ yɔrɔ o yɔrɔ olu ka dɔ sɔrɔ a nɔrɔ la o de kama don min na ni Alahu taala ala kira invité an kɛ k'a invité yɔrɔ la danfɛn bɛ deli ka se yɔrɔ min na danfɛn t'a yɔrɔ dɔ yɛrɛ don min na ni se tɛ Alahu taala ko ala kira ma danna fatadalla fa kana kaba kawsani aw adna nga m'o don de ma o don kira ni naɲumanw ka dugawu jaabila ni mun ye u kɛli ka ala kira kunbɛn zilzala misiri la Baitul Muqaddas o don ala kira ka sɔrɔ ka jogo fila seli n'u ye o k'u y'u ka laɲini de ye o don ala kira de wele ko imamul mursalina o don bushiru de ko ala kira ma a ko ala kira a ko e ka tare esele jɔyɔrɔ min na nin naɲuman tɔw n'u jɔ n'u k'u kunkolo ja k'e tatɔ filɛ k'u sen da e senna nɔ na o kɛla haramu ye jinɛ ni hadamaden ni mɛlɛkɛ kan o de kama bushiru ko kaifa taruka urkiyakal anbiya'u ya sama'u ma tawalatiha sama'u kaifa taruka urkiyakal anbiya'u ya sama'u ma tawalatiha sama'u وسلام مجادة وسلام لم يسيك في أولك وقد حل سنا منك دونهم وسلام صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الألماس صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلى أن ضحك الأدوار صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن الآدم أسماء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام لم تزل في ضمائر لكون تختار لك الأمهات والآباء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام ما مدت فترة من الرسل إلى بشرت قومها بك الأنبياء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام ما مدت فترة من الرسل إلى بشرت قومها بك الأنبياء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرما صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرما صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام حبذا إقدس داد وفكار أنت فيه اليتيمة الآسماء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام لم تزل في ضمائر لكون تختار لك الأمهات والآباء صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام ليلة مولد الذي كان للدين سرور بيومه وزهار صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسلام
ليلة مولد الذي كان للدين سرور بيوم وزرها صلوات عليك يا خير هاد وسلام مجادة وسناء نيني تشكرين تامي على كلام بي نوتاي بي سو ولا تشو تشلا يبا سرو فين دوبالا من الذي ما ساء كات ومن له الحسنى فقط على كلام بي زمي الهاشمي المدني مكي زقوتي زهرمتي زئيزي زفادل مطائن متين كدم صديق رحمة البشرى على ولا توكل فلا ام توكل Mamadou enne joli soro Allah kele yɛrɛ dafala wa ni woro tigala k'i tɔgɔ da ko Usman ami wele ko zu tɔgɔ kele dafala wa ou bien k'a ka papi si ye o yɛrɛ y'a jɛlen yi la ko yen nɔ u b'i wele sa ko jo ni ne wele tɔgɔ kɛmɛ fila ani tɔgɔ kelen o de ye ala kira a kelen pe cɛw ye ala kira kanu kɛ ko anw ye an sen bɔ olu sen na nɔ de la maliyɛnw a ye to an ka ala fo ka ala barika da awɔ bonya ko tɛ jɛnya ko tɛ kɛ ala fɛ jamana min ye maa faama da ɲɔgɔn sɔrɔ o jamana k'a ka ala fo dugu min y'a sɔrɔ dugu k'a ka ala fo kin min y'a sɔrɔ kin k'a ka ala fo kabila min y'a sɔrɔ o kabila k'a ka ala fo jamakulu minnu y'a sɔrɔ o jamakulu k'a ka ala fo o de do kɛ kinizul azami o bɛ cɛw cara o ala kira ko cɛ dɔw b'ale kɛ cɛw la ni u ye ala ye cɛ dɔw b'ale kɛ cɛw la ni u ye ale kira yɛrɛ ye o de mama fama da ɲɔgɔn ni y'a tɔgɔ ma a bɛ kɛ hakila k'a bɛ nale a kɛlɛ bɛ k'a kɔli yanga ji ki jaka ayi o tɛ bonya ye bonya ye jumɛn ye wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib dugukolo yɛrɛ n'a mun bɛ bɛn nin kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ yen kan min bɛ aw da fo n'o yɛlɛ maa minnu da n'o tɛ a ɲɔgɔn bɛ min o ɲɔgɔn tɛ yen o tuma ala mago bɛ kɛnɛ sugu min na o de ye nin kɛnɛ sugu ye ala mago bɛ cɛ minnu na o de ye nin cɛ suguyaw ye o tuma a ye to an ka ala fo dɛ ni ka ala barika da ala ye nin ko anw ma a ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid cɛ dɔw tɛmɛna an y'u ka tariku kala kitabuw kɔnɔ Sheikh Abdul Kadiri Jelani an y'an bolo fila dangu ka kulon ko hali an k'o ye diɲɛ bɛ segin ka taa kɔfɛ bilen wa hayhata yarta'ibu zujaju iza in fa'a wa ya'udu shay'un fi shibabil furaha diɲɛ tɛ segin tuguni cɛ dɔw tɛmɛna ko Sheikh Ahmad hamahu lahu an ko anw n'o tile mɛn bɛɛ ja ala y'a kanw na koyi ayi ala m'a k'i la cɛ dɔw tɛmɛna ko Sheikh Ibrahim Yasir Kaulaki o Sheikh Ibrahim Yasir Kaulaki alle kuma disi gosi a kuma fɔ wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al khuldi bila buhtani iz annani khalifatu tijani muhibatan min Ahmad al Adnani an go halan ga Sheikh Ibrahim Yasir ayi Sheikh Ibrahim Yasir tala ka ba o tuna tuguni a kan ka min ga ala kira ko la ayo kɛ an kɛ ale balo n'a saya san 75 a y'a bɛɛ lajɛlen ka ala kira kɛ ɲɛnamaya la o san 75 kɔnɔ a ye kitabu 75 walafi a bɛ ka sɔngɔ ala kira la a bɛɛ lajɛlen na Sheikh a bɛna bilen wa ayi Sheikh a tɛna bilen o de kama Sheikh ko a ko ala ye kelen ka Muhammadu y'a kɛ ciden ye o de kama a kuma fɔ ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah رأيت سناء الهاشمي
تلازوزي ونعم ملازي في الكتب ومنكز على لا إله إلا الله محمد رسول الله رأيت سناء الهاشمي تلازوزي ونعم ملازي في الكتب ومنكز على لا إله إلا الله محمد رسول الله رجعت به لله جل جلاله وأسننت زهري عنده وهو جيبي على لا إله إلا الله محمد رسول الله فلا رب غير الله لا شيء غيره وأحمد باب للمهيمن منقذ على لا إله إلا الله محمد رسول الله وأسأله نصرا عزيزا مؤزرا فيرد لأقزاز لنكسون كالذي على لا إله إلا الله محمد رسول الله يسوق إلى دار الجحيم بسرعة ميارا وديانا فهو كما كنافذ على لا إله إلا الله محمد رسول الله يسوق إلى دار الجحيم بسرعة ميارا وديانا فهو كما كنافذ على لا إله إلا الله محمد رسول الله وآكز أبان الولعالون وشديدا على الكفر بشقيتي ما تلازوزي على لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه تكاوي بنور الحق في دين مكازي على لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه وما زق جمع الهود للبار فانبيزي على لا إله إلا الله محمد رسول الله وتنصر كل المسلمين وترفع لنا راية الإسلام في كل منفذ على لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ثم سلامه ومن والد الكافي وشيك وجبزي على لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه مع الآل الكرام وصحبه فتوكزي يهود القدس دون مناكزي على لا إله إلا الله محمد رسول الله على لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله ni alaka chedo manga inafo mama famanda nyokondo Allah Allah ale fana bale kuno alakra ko de lan jogina fe bek mi tuna Allah fana kala alakra wallahi Allah fo jon ka seydi ide nga tunila imusu ka tunila kana fulu ka tunila fo fadme fo alakra wala la kitabti kuti ako fa fi kulli shay'in lahu ayatun ala tadullu annahu wahid ko fofe ibasro la hala do balo bajira ko foytay Allah ni selo joro la kuma mina fe bebi to ka tunila kuma do la fana kala alakra ni selo joro la ala ba fo o chewdema ako in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni afol de mako ala kan jon la be ala fa ayatum hudu kanu ka yawla sa nga ebe ala fa sa kalo tanfla ete misirla ebe ala fa sa kalo tanfla kono shiteye ebulo ebe ala fa ni nwa kana bisigi eka kina eka dala ete yo kana ka kebe ala fa eka ala fa bebi namara bala ha namara bala do go ko ni be ala fa kwa mesi manganjima eka ka fa ko dugo alakala alakra fa ya dugo wa okmar ango mango nafiya kanu Allah Allah male mbala ndala afo de mako nafiya kanu ni be alakra kula toka do ila atako dai tama kula ataka dai kanna fulo don jugo yala Allah ataka dai farkulo senga jugo Allah afo de mako alakama kanu Allah o chaw de sigle fle o muso de sigle fle
ala mago bɛ cɛ minnu na o de aw ye ala mago bɛ muso minnu na o de aw ye a y'a jija nin fɛ dɛ anw mama kini ala ya Muhammadu anw garijɛgɛ awa kana kɛ anw fɛ sigi fɛn ye anw kunna tigɛra anw kunna wolola ka mama fo fɔlɔ k'o barika da awa maa o maa bɛ na ka bɛɛ lajɛlen fo ka i barika da ka jire fo a tamasela awa ani cɛ ani baraji ala k'a sara dugutigi de ka foli kan don ka a fɔ a ye a nana a diyara an ye a kana dan nin kelen mɔ dɛ a ka to kana wajibi de bɛ anw hakili sigi ka maa fo kosɛbɛ ka maa o maa bɛɛ sigida la yan ka alimamu fo alimamu b'u sela u b'u sela koyi ale bɛ ala k'aw sara ala ka dɛmɛ kɛ ala ka hɛrɛw kɛ ala ka hami nɔgɔya ala ka garijɛgɛw sabati bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin rabbana bismillahir rahmanir rahim usalli wa usallim ala la nabiyya ba'dahu السلام عليكم يا إخوة الإيمان الحمد لله رب العالمين أمي على فوق على تنوك على بركة على ولي مندو على ميسونا كان كنين ويا أمّا أمو على فوق على ميسونا كان أوني كرون كا على فه كسنو توي كجدا مكو chama توي kana an sigi ni kɛnɛ ga sigi togo jugu la ka sɔrɔ sigi togo ɲuman caman bolo an ka sow kɔnɔ ala min y'o nɔgɔya an b'o ala fo ko ala tanu ko ala barikada k'ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ tanga ɲini alaw taala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min bɛ yen ni ala de y'a gafara la kɛlu fɛn k'a bila dugukolo in sanfɛ an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an bɛɛ tanga tɔɔrɔw ma o kɔfɛ an bɛ sɔli k'an ka muhamadu ka sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu min bɛ yen ni ala ye diɲɛ d'a kama ka lahara d'a kama n'an karamɔgɔw bɔra ka taama ka sisan Muhammadu ko i bɛ dɔn dɔrɔn de fɔ a la sinon ko ala ko cɛ min ma ko ne yɛrɛ sen b'ale de ka baara la ne hakili la o ye bonya da ye n'a ka di e jɔni ye e ka i sen k'a la n'a man di e k'a to yen ala ba min nɔ ye diɲɛ da n'o ye ko k'ale yɛrɛ sɛmɛ Muhammadu ko la إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نحكي لأن على كتاب بارا بانا وأم صلوا محمد كان يني على في على كيا فاما محمد كما كان يني على في على كان دو الجنة محمد كما كان يني على في كنين زيكون يا ربي على كاسبتي محمد كما كان يني على في على كجنة تكين نقام محمد كما كان يني على في على كالله ران نقام محمد كما o kɔfɛ an b'an bangebaaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn bamananw ko ten ko n'i y'a ye jama in gɔngɔn duuru sen fila de bɛ dugu ma olu de kɛra sababu ɲumanw ye k'an bange ka tɔɔrɔ bɛɛ kun n'an ye k'an bila dugukolo in sanfɛ a ka kan yanni an k'an da don ko o ko la a su n'a ɲɛnama an k'an k'u barikada k'u waleɲuman dɔn u ye wale min k'anw ye n'anw tɛ se k'u sara o kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ne yɛrɛ karamɔgɔ ala ye sayid bagayogo fana n b'a fo n b'a barikada ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ nin kɛnɛ in kan ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bi naba bɛɛ fo maa maa bɛ yen ni nana ka n'i sigi nin kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ tanu k'a bɛɛ barikada k'a bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya an karamɔgɔ minnu tɛmɛna an ɲɛfɛ an b'u fo u ka ladiliko ɲuman na an'u ka wajuliko ɲuman na ka ɲɛsin anw ma an b'u fo k'u tanu k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ hɛrɛ caman bɛ ala bolo ya rabbi ala k'a kan n'u ye hɛrɛ caman bɛ ala bolo ya rabbi ala k'a kan n'u ye o kɔfɛ an bɛ sababu ɲuman fo n'o ye mama fama ta ye ale de sababu kama kɛnɛ in sigira bamananw ko ten n b'o de fɔ kuma caman
n'i ye sanu tɔmɔ bili sanfɛ ka na bili sanfɛla fo a bɔra bɔgɔ dingɛ de la ka sɔrɔ ka taa bili sanfɛ o la kɛnɛ in sigili Mama Famata sababu de y'a kɛ wa n sigi o sigi n b'o de fɔ kumakɛla dɔw tɛmɛn'a kan yan Ala sɔnna ka Mama di jamana o jamana ma i kan ka Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Ala sɔnna ka Mama di dugu o dugu ma i kan ka Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Ala sɔnna ka Mama di quartier o quartier ma e ka Ala fo dama ka y'o la fiyewu Ala sɔnna ka Mama di du min ma e ka Ala fo dama ka y'o la o kama anw bɛ Ala fo n'a ye k'a tanu k'a barikada n'a ye k'a waleɲuman dɔn ni kuma gansan ya kuma gansan tɛ an b'a dɔn cɛ minnu bɛ nin kɛnɛ in kan yan a cɛbaw ka ca dɛ nka n'i ye miliyari d'a dɔw ma k'u kana miliyari in kama u bɛ jɛ a kɔ nka a bɛɛ taamana ka na nin kɛnɛ in kan yan kɛnɛ bonya kama ani Mama kama o ma kɛ gansan o ma kɛ gansan n'i y'o kɛlen sababu dɔw de y'o kɛ o sɔrɔla Mama ka cɛsiri bolo o sɔrɔla Mama ka danaya bolo Mama tumana min n'a nana Bamakɔ yan n b'o kuma fɔ kuma caman n ka kumaw la hakiliw ka taa yɔrɔ la kosɛbɛ tumana min ni Mama nana a ma ban bɔ maa la a ma dɔnnibaa bɔ dɔnnibaa la hali nin kɛnɛ in kan yan taasiratigɛ caman bɛ yan nka Mama ka kanu de y'a bɛɛ se yan sinon n'i tun y'a sɔrɔ a kɛmɛ ka dɔ ko o ye k'o to yen o tun tɛ se nin kɛnɛ in kan yan wa Ala yɛrɛ de ko ten koyi aw k'a ka baaraw kɛ ba ye a bɛɛ ɲɛnabɔ b'a de a bɛ ni Ala sɔrɔ lahara nka mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye sɔsɔli gannen la kuma bɛɛ a bɛ sɔsɔli gannen la baara de t'a tigi bolo sinon ne ka foro ɲaamin bɛ e yɛrɛ ta ɲaamin bɛ yan ne ka taa sɔsɔli k'e ka ngolow tu la ne b'o kɛ n yɛrɛ ta tu la fɔlɔ nka ni baara t'e la e t'a fɛ k'i ka foro siyɛn e na taa sɔsɔli gan dɔ ka folo n'o ka nara ka taa tu la o ye fɛn min bɛ yen n'o ye ko cɛjuguba ye nka Mama nana anw kalan a nana anw kalan dɛ anw kelen kelen bɛɛ kan k'a ɲini siratigɛ jumɛn ye nin kɛnɛ in sigi anw kelen kelen bɛɛ kan k'o ɲini ka tila k'o baara kɛ n'an y'o baara kɛ hɛrɛ min bɛ nin kɛnɛ in na Ala de b'a hakɛ dɔn an karamɔgɔw bɔra k'a fɔ a ɲɛna a bɛ min ɲɛ jamana ye a bɛ min ɲɛ diɲɛ ye Ala de b'a hakɛ dɔn mɔgɔ min kɛra sababu ye k'o kɛnɛ sigi o tɛ kodenni ye dɛ ni ɲuman cayara diɲɛ kɔnɔ o de cɛ ka ɲi o ka fisa juguman cayali de ye anw bɛɛ kan ka Mama ladege a ka dɔnnibaa kanu na a n'a ka karamɔgɔ kanu na anw bɛɛ lajɛlen kan k'an cɛsiri o la Mama bɛ diinɛ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ kan fɛn fɛn ma da i kan a dɔn k'o dar'i ka Muhamadu kan i bɛ Muhamadu min nɔfɛ o la an bɛ dugawu kɛ komi kumaba caman bɛ kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ayiwa an yɛrɛ kun ye ani jamana ye k'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye hami dogolen n'a bangenen a bɛ Ala de bolo maa kɛ diɲɛ cogo cogo nin kɛnɛ in kan yan mɔgɔ dɔ bɛ yan ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛw b'a ni Ala cɛ n'o ma ye cɛla fiyewu o bɛ ye muso la ou bien o bɛ y'an ka karamɔgɔba ninnu na a dan o kelen ma Ala bɛ sɔn hamina minnu bɛ yen n'u b'an na yan Ala bɛ sɔn k'u dilan wa an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kɛ ten an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ ten ka tila k'a ɲini nin kɛnɛ in hɔrɔnmaw fɛ k'a ɲini a karamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka dugawu ka an ka misiriko fana na bi su in na de 2 heures waati an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ misiri yɛrɛ kɔnɔ ka taa Ala deli k'a yira Ala la Ala an jigi tɛ danfɛn kan an jigi bɛ Ala de kan an b'i ka misiri kɔnɔ i ka misiri jɔli sababu bɛna ni a ye cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la Ala an b'a ɲini fɛ ko nɔgɔya an ye an b'a fɛ ka to de yira Ala la su in na an y'a ɲini ni jama hɛrɛma in fɛ
u k'an ka misiriko don u ka duwawu kɔnɔ k'a ɲini an karamɔgɔw fɛ minnu min na u k'an ka misiriko don duwawu in kɔnɔ walasa ala bɛ se k'an ka haminaw dilan cogo min na o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an bɛɛ haminaw dilan yarabi ala k'an bɛɛ haminaw dilan diɲɛnatigɛ in ala k'a nɔgɔya an ma diɲɛnatigɛ in ala k'a nɔgɔya an ma laharata ala k'a nɔgɔya an ma yarabi ala k'an zan yɛrɛ kɔrɔ ala k'an zan ka dɛmɛw kɔrɔ ala k'an zan yɛrɛ kun kɔrɔ ala kan'an siri dafɛ na ala kan'an siri dafɛ na masiba ani balawu a bɛ ala bolo yarabi ala k'an kisi u ma yarabi ala ka don ani juguw cɛ yarabi ala ka don ani juguw cɛ ala ka diɲɛnatigɛ nɔgɔya an ma ka laharata nɔgɔya an ma sɔli ala rasul الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله الذي هدانا لدينه الحنيف الحمد لله الذي هدانا وألهمنا بعلوم شريعته القويم ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين وعلى آله وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم يا ربي مسامي بشونا كفوين لاتك يا ربي ألقى كان يكون ديا سببي يا ربي أنا ينفع سهرما ألقى دي أما سجاني كان يا غرسيا لا في على بعوما ألقى نغياني سبوا ما ألقى كاني أما إن على فين ما بكنا يكود مانغنا يا ربي ألقى كنا منو فنكا كنا يا ألقى جيد أنوي فين منو في يا ربي ألقى صن abe minnu fo ka sɔrɔ ala ka jidi ya allah ya rabbi ami han fefe na ala de bado ala ka nɔgɔya jamana ala ka basigi jamana ala ka basigi jamana ala ka kolusuma jamana ala ka kolusuma jamana denw ala ku wafaku ya rabbi ala ku kan do ɲɔgɔnna an ka ɲini fɛn so hɛrɛma ala ka de ama ma bi fɛn ɲini ala ta fɛ hɛrɛ la an ye min dɔn an tɛ min dɔn ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ɲe an bɛ se fɛn tɔrɔ ko an ye min dɔn an tɛ min dɔn ya rabbi ala k'an kisi o ma kira hɔrɔma kosɔn sali ala muhammad alislamu ni an nana ɲɔgɔn kɛnɛ kan wajibi an ka dɔɔnin fɔ o ye wajibi ye an yɛrɛw ma sabu ka d'a kan nin kɛnɛ ye an ka kɛnɛ ye mama famara ka kɛnɛ o ye an ka kɛnɛ ye diɲɛ ma dɛmɛ an ni mama famara la a ma dɛmɛ an faw la fo an mɔkɛw jɛ kɔrɔba de o sabuya kama n'an y'o ka kɛnɛ kan an kan ka dɔɔnin fɔ kosɔn ani nabi ye alayhi salatu wasalam annahu qala lamma khalaqa allahu ta'ala jibril ala ahsani suratin wa ja'ala lahu 600 janahin طول كل جناح ما بين المشرق والمغرب نظر إلى نفسه ثم قال إلهي هل خلقت أحسن مني صورة فقال الله تعالى لا فقام جبرائيل وصلى ركعتين شكرا لله تعالى وقام في كل ركعة 20,000 سنة أما الإسلام ni kuma da fama yambi min lafo islamo yi ni kuma ni mami kulo ma dafe ki hagli sigi afe abe dusu do ikono ika ala batura so ala batu chebo mama yo doyi ambal mako mi an krefe no sirfike ne ka yekene kan yabi a diaranye a doka mi kene kan kan jalo
a diyara kosɛbɛ diɲɛ ko bɛɛ sabu de ye yarabi ala ka sɔn ɲuman kan ye ko tuma min na ala taala ye Jibrailu da ala ye Jibrilu da k'a tiɲɛ ka tɛmɛ mɛlɛkɛ bɛɛ kan Jibrilu a y'a yɛrɛ lajɛ ka mɛlɛkɛ tɔw lajɛ a nana sɔrɔ a kan ye mɛlɛkɛ bɛɛ ye o diya kojugu Jibrilu ye a ma ɲɛ a ye ala ɲininka a ko ala min ɲininka yala ye mɛlɛkɛ da min ka ɲi ne ye wa wala min ne bɔ tiɲɛ na ala ko la i ka ɲi mɛlɛkɛ bɛɛ ye o diya kojugu Jibrilu ye a wulila ka ala ka barika da ka jogo fila sali ala ye jogo kelen o jogo kelen san b'a mugan araka fila taara bɛn san ba bi naani de ma Jibrilu mɛlɛkɛ don ni k'i ba adamaden jateminɛ a bɛ gɛrɛ i hakili kan mɛlɛkɛw dan bɛ ala fɛ dunyɔrɔ de la u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ daji bɔ u tɛ kaki bɔ u tɛ taa ɲɛgɛn na u bɔlen mun de ye ala batu ala wele zikiru ni min y'a fari fa o bɛ kɔngɔ o bɛ lafu o bɛ dɛsɛ ni ye ala batu daminɛ a bɛ fa tewu a bɛ fanga sɔrɔ a fari bɛ foni o kuma Jibrilu san ba bi naani de kɛ ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn o de kosɔn a ɲinina maa bɛɛ fɛ e mɔgɔ o mɔgɔ sigida kɔnɔ n'a ye ko dɔ k'i ye a ma min kɛ i ɲɔgɔnnaw ye i cɛsiri ka fɛn kɛ ala ye i ɲɔgɔn ma min kɛ ala ye n'i kɛra dugutigi ye ala ye fɛn k'i ye a ma kɛ maa tɔw ye n'i kɛra alimami ye a ye fɛn k'i ye min ma kɛ sigida tɔw ye n'i kɛra nafolobatigi ye a ye fɛn k'i ye min ma kɛ tɔw ye o kosɔn e man k'i fata bilen dɛ i kan ka ala de waleɲuman dɔn sa e ka kan ka ala de batu sa ka tɛmɛ maa tɔw kan n'o kɛra i ye ala waleɲuman dɔn i ye ala barika da yarabi ala k'an fara o jɔn kan yarabi ala k'an fara o jɔn kan maa min Jibrilu seli bɛɛ in kan sa ala yɛrɛ y'a tanu ala ko cogo di a ko ya Jibrailu أبتني حق عبادتي ولا يعبدني أحد مثل عبادتك لكن يجيء في آخر الزمان نبي كريم حبيب إلي يقال له محمد وله أمة مذنبة ضعيفة يصلون ركعتين مع سوى نقصان في ساعة يسيرة وأفكار كثير وذنوب كبير فوعزتي وجلالي إن صلاتهن أحب إلي من صلاتك الله أكبر الله أكبر الله أكبر كوك مام جبريل سالبين ناتلا على ياتن على جبريل يبتك أجرين ملك الشمس كبتي يونكني nga Jibrailu ni yaso an fada ma da folo de ako min adama da kana du ko sanfɛ o adama wallahi mo chama mina bora adama din be farali nyuka ma mina psa be ni nyma ba ke men ba mo nani no psa ma to be o ba mo o ba ke ba mo nani na min u wolomatum kam mo ke mesabantan sabata ulula ka kiraya di uluma o kɛmɛ saba tan ni saba mina mɔgɔ duuru fana kɛrɛnkɛrɛn k'o fisaya tɔw tun k'u tɔgɔ bila n ka alikuranɛ kɔnɔ o mɔgɔ duuru in na mina maa tan ni segin da k'u fisaya tɔw ye kokura k'u kɛ n ka nu jaba u ye o de kosɔn o tilika hujjatuna ataynaha Ibrahim ka sura laban na maa tan ni segin de don aw ta b'o de ma o ka fisa tɔw ye kokura o mɔgɔ tan ni segin na mina mɔgɔ duuru ta kun k'olu fisaya bɛɛ ye k'u kɛ n ka ulul azimu ye o ye maa jɔnni ye nabi Nuhu y'a fɔlɔ ye a filanan nabilahi Ibrahim a sabanan nabilahi Musa a naaninan nabilahi Isa a duurunan sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam min o de fisaya bɛɛ ye kosɔn ni maa jateminɛ wallahi hali maa olu na kɛra alimu ye a bonya
ma shi mango alakata mamgo ko e karsa ngo bangana nyana yasa mo sara kira kam santan sam ne me bakon ba mo ne a be ko alakira kuma Qur'an ban on ya bunyi da alamu makara de so ay tan ñom bunyi ya rabbi alaka ndeme o kuma ko ma mo duru minu ul azimu ye alay mo kilen tawra ko ga sayyidina muhammad ko sa be alako jibril mawo ko muhammadu minu nana o tale ko fe mando minu mina wuli akofe fanga te ulad sutura fanga fo tura mina wuli ku jo ka saline araka fla hakenin gono wala araka saba ubi araka nani o araka hakenin konnana o miri ka jan nba ngam shini juru tigede falnin tunna bi miri hal sal yare araka saba wa fla do wa utafu dora Allahu akbar kafaro jumu chaya kan akuna alfa wa izzati wa jalali inna salatahunna ahabbu ilayya min salatika Allahu akbar o salfitini minu boke nuka miri chama ani jumu chaya wallahi o salli min nu kala kan mandona o kadne katama e ka sam babil saliga kuma korokodu ako sabo ka daga muna li anna salatahum bi amri wa anta sallaita bi ghairi amri akurga salbe kan Allah de bafo ayake ni famadi ni ngwa ayake ni mieke nda fokula no sar ni fenye o ka fo tsaka min samu doma edu yembi ngata ga manju sarade ya nyi daga ta milka be chika milka be ifana yi batuka milka shima ni sika min nyonke akara bunya juru saraye nga ala kira mondo nga salifitin nga dine katame e ga samba abna salinga Allahu akbar o kira pama mina sa jirulo a akbara sabo abadon o salimi nuyoke una sarawo o sara munesa faqala jibril ya rabbi ma atita fi maqabalati ibadatihim qala law ta'ala atituhum jannatul ma'wa ako ala jibril bo salifitini minke ni jibril yo kuma ala ka mando bo salifitini minke o kuma ni min yo ka chenyew ala yebulu sara mundila ala ko mu saraka jannatul ma'wa mo ka kusara jannatul ma'wa amba misalu fo awyi malikonaya kaibi kulu korobe sikaso seku mobti gawo tumutu kidal yembe rezonyi suñu mbo ba be kono ko daga bana ko ba be kono nga wala ba ko kono ya fof me tonuna abe nyombe ya nga fombia o nyonta tonu shira o jannatul ma be alnya kono tidi kamo fara jibrilu sa akumbara fasazana min Allah ta'ala an yaraha ay jin ala fe ko ba fe ka nyeda jannatul mawa ka sakon sawa ku baya mine fa azna Allah ta'ala lahu wa qama jibril thumma tara fa kullu ma fataha janahayn qata masir salatata alaf sanna wa kullu ma damma qatala mislu zalika فدار على هذا الحال 300 عام فأجز ونزل وسجد لله تعالى في موضع شجرة فقال إلهي هل بلغت نصفها أو ثلثها أو ربعها فقال تعالى يا جبرائيل لو طرت 300,000 عام ولو أعطيتك قوة مثل قوتك وأجنحة مثل أجنحتك فطرت مثل ما طرت لا تصل إلا أشر من أعشار ما آتيت لما صلى الله عليه وسلم في مقابلة ركعة من صلاتهم ما جبريل أي سان كم سبادك سو على جنب ممكن جنة الماء لجي جبريل ولا أيا كمان فوني كل فرو كلي سوغا متامكوس به وسان واسبا حاجة تاما جبريل باتك ملتي كلي الله أكبر كمان كفوكو كلي أباتك ملتي كلي جبريل سوني كليك سانك مسبا أبجات الماء واكلين كنو أما سكا داين
jibril nana seganza a dɛsɛra a labana ka jigi a jina ji sunba dɔ kɔrɔ ka sujudu bɛ ala ye sujudu in kɔnɔ a ye ala ɲininka a ko ala n b'a fɛ k'i ɲininka janatul mawa min filɛ n'a sɔrɔ quartier fila don n ye kelen sɔrɔ k'a tɔ to kelen ye wa wala ni quartier saba don n ye kelen sɔrɔ k'a tɔ to fila ye wa wala ni quartier naani don n ye kelen sɔrɔ k'a tɔ to saba ye wa ala ko jibril ma o kama kɛmɛ wɔɔrɔ min b'i la hali ni y'o kɛmɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn fara a kan i bɛ ka pas min kɛ i k'o doubler i ye san 300 de kɛ i ka san 300 kɛ ka pa janatul mawa kɔnɔ ni y'a tila ka quartier ta i tɛ kelen sɔrɔ a la o de kosɔn a y'a dɔn a tɛ se k'a dan ye a ka sɔrɔ a yɛrɛ lafiya o sanbari silamɛw danbɛ fɛn bɛɛ fɔ fɛn dama dama ala ka masaya bonya dan si tɛ o la aljinɛ bonya n'a nɛɛma caya dan si tɛ o la jahanama fana juguya dan si tɛ o la wa bulisa ka dabali dan t'o la diɲɛ na nka ni diɲɛ wula tuma min na o tɛ bɛ se a dan na sanbari silamɛw yarabi ala k'an dɛmɛ yarabi ala k'an dɛmɛ kuma ba a ka ca mana an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo saw ɲuman ne a seyidi a sharif a sheikh alhaji usman madani haidara ye an b'a fo ka se k'a fo wallahi a kɛra saw ɲuman ye mali kɔnɔ diinɛ fɛn o fɛn min bɛ jamana kɔnɔ n'o tun bɛ ɲini ka fanga sɔrɔ a bɛ madara k'a sababu kɛ ale ye ziyara ni mawludu a ka sen ka fanga sɔrɔ ale ka sababu don o kosɔn an bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛya garisɛgɛ caman ala k'a di an n'a ma jama garisɛgɛ ala k'a di an n'a ma a kɛnɛya ala k'a d'a ma an bɛ fɛn ɲini ala fɛ yarabi ala ka k'an bɛɛ lajɛlen kira hɔrɔma kosɔn sali ala muhamadu subhanallahi alazim subhana man yatabarra'u min alhawli wal quwwati illa ilayhi سبحان من سخر كل شيء بحمده سبحانك يا الله يا من لا إله إلا أنت يا من يسبح له لجميع تداركنا بأهوه فإن جزء يا إماد من لا إماد له يا زخر من لا زخر له يا قياس من لا قياس له يا سند من لا سند له يا حرز من لا حرز له يا كريم العفو يا حسن الثناء يا كاشف البلاء يا عظيم العطاء يا أون الضعفاء يا منقذ القرقى يا منجى الحلقى يا محسن يا مجمل يا منعم يا متفضل أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار ونور القمر وضوء الشمس وضوء الماء وخفيق شجر يا الله يا الله يا ود لا شريك لك اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما وغما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا أسيرا إلا يسرته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ضالا إلا حديته ولا مبتلعا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min tun y'an ye yirimajɔ ka dɔ buguni na ka bɛn san 2018 septembre kalo tile 13 ma sheikh mama famanta ale ka bonɲɛ kɔnɔ an b'a deli allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu kɛra alikuranɛ kala minnu kɛra ala k'u minɛ an ma k'an kisi ni k'an tanga ka hɛrɛw suru an kan an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi